أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توبا مسربا أم بمبرو مقبلة جلنفو كرامغو أني لا ملك لو أم ببلا جلنفو programme bla bagaw siti kolosi bagaw a organiser bagaw anga foli be katra bela jelema minum fana be sonnun dla ka transférer kata groupe warawla ani awa réseau to sanfé youtube kata bela jele ambe do ke bela jele aw minum ba fo ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka ke anna falanye alaka ke baraw ya bara minu ubeka ala jati kama ya rabbi ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ula alaka ke amma hera jinla anillah harala aw minum fana be ka lame ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka ke aw na falanye ya rabbi jinyala ani lahara alaka ke an bela jele nye sabu nyumanye alaka kanga kuna ja sabu ye Allahumma amin. Ambe shara gafe bilbili bami mi ambulo koroni uye الرسالة لابن أبي زيد القرواني أكم مقدمة من نابكما توحيدك حلبي أمبالي حكم كنا له ni maqta durnay ako wa anna Allah ani ika dalaka fu ala subhanahu sinabi alay qad khalaqa aljannata ay arjannada fa a'addaha ay arjanna labbe dala khuludin ka ke dumeli soye li awliyaihi akajo mimawnye waliyu de ye ala ka jonyumaw ala beseleme mu'mina kuma ala ya arjana da kulle kama ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun ala ko ale ka waliw ale beselembe mu'minuna ulute sirando qiyamaduna ulute fuzunu qiyamaduna oye jonu ye maminun dara ale alala ka kila ka sira ale alanye ale ala ko kamin ke ubake ako kamin toy obotoy mako arjana dara ulude kama wanu dona na fana utebo wa akramahum ala yubunya fiha arjana nin kono bin nazari niflaliye ila wajhihi katra ali ala jatima al karimi no kay ma o fana sabatendo mu'minu be Allah subhanahu wa ta'ala arjana kono dombe Allah subhanahu wa ta'ala kiyama dona wodi ahlus sunna wal jamaa ka aqida wodi oluka hakilay wasabat lendo qur'ana ayawla wasabat lendo ala kiraka kuma kauna sallallahu alaihi wasallam ala ko qur'ana la wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nadira suratul qiyamah la uqsimu bi yawmil qiyamah ولا أقسم بالنفس اللوامة وسورا ala ko ko nyada do be laharadona
olu nɛɛmalen don olu bɛ Allah subhanahu wa ta'ala filɛ Allah ko tuguni Qur'ana la a ko lilladhina ahsanul husna wa ziyada ko alhusna ɲuman o bɛ maaw ye maa minnu ye baara ɲuman kɛ ani farankan o kuma ala kira sayyidul mufassirin ala kira min bɛ Qur'ana dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a'lamu bi muradillahi ba'dallahi min kulli ahad ale min bɛ ala ka laɲini dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan kuma ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ziyada in fasari ka kɛ Allah subhanahu wa ta'ala jati filɛli mu'minun fɛ kuma ala kira ko tuguni a ko aw bɛɛ bɛna ala ye kiyama don na i n'a fɔ aw bɛ kalo ye cogo min na o kɔrɔ ye jumɛn ye n'a fɔra sa k'an ka kalo lajɛ jɔn b'a fɔ bɔ n'a cɛ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ i jɔn ka taa lajɛ o t'a la i b'a ye k'i to i place la wa bɔ n'a cɛ fana i b'a lajɛ fana gɛlɛya tɛ a la o kuma tashibihu in k'a fɔ an bɛ ala ye komi an bɛ kalo ye ayiwa o kɔrɔ de ye i b'a ye k'a sɔrɔ degun tɛ a la i b'a ye ka i to i place la maa tɛ don i bɔ n'a cɛ t'a la o kuma ala kira ye a tashibihu o de kama o kuma k'a fɔ ala bɛ ye lahara don na o sabatilen don ala ko tuguni Qur'ana la kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun a ko kafiru olu tɛ ala ye kiyama don na kafiru olu tɛ ala ye o kuma ni ala ko kafiru tɛ ala ye ni hakili bɛ maa min na ni maa min bɛ kuma dɔn o kɔrɔ ye jumɛn ye sisan ala ye kafiru yankan ka taa k'u la gosi k'a fɔ u t'ale ala ye o kuma ni maa min bɛ kuma dɔn ni hakili b'i la ni hakili ka ɲi o kɔrɔ de ye o kuma muminu b'a ye hakilima b'o faamu o kuma ahlu sunna wal jamaa olu ka aqida ye min ye olu ka faamuya ye min ye muminu bɛ ala ye kiyama don na ayiwa firqa dɔw bɛ yen komi al-mu'tazila o ye silamɛ groupe dɔ ye olu y'a yira k'a fɔ ko ala tɛ se ka ye la fi dunya wala fil akhirah ko ala tɛ se ka ye diɲɛ la ala tɛ se ka ye lahara o kuma a kuma ka ca n'an ko k'an bɛ don la o ye a dama babu ye bon ni ala subhanahu wa ta'ala sɔnna komi tawhidu walhanda bɛ an bolo n'an sera yɔrɔ ma an na walawalali k'a la bismillah subhanahu wa ta'ala ma silamɛ i ka da la k'a fɔ muminu bɛ ala ye kiyama don na ala b'a fɔ arijana kɔnɔ denw ma ayiwa aw bɛ farankan fɛ wa o b'a fɔ ala anw bɛ mun wɛrɛ ɲini i y'an don arijana la k'an kisi tasuma ma anw bɛ mun wɛrɛ ɲini ala bɛ hijabu bɔ an n'u cɛ bɛɛ lajɛlen b'a ye u bɛ ja min sɔrɔla u t'o sɔrɔ hali arijana la kuma ala ka a faamucogo ɲuman di an ma o kuma ko wahiya leti arijana min n'an filɛ k'a fɔ arijana de ko don ahbata minha adama n'a ye adama labɔ adama lajigin ka bɔ arijana min kɔnɔ o arijana kelen de koyi arijana wɛrɛ tɛ o b'a yira k'a fɔ arijana bɛ yen komi o fana y'a dama kuma ye yali o arijana bɛ yen sisan wa walima arijana tɛ yen sisan ala bɛna arijana da kɔfɛ de ahlu sunna wal jamaa ka aqida ye min ye arijana bɛ yen o fana dalo caman bɛ yen adama tun bɛ arijana min kɔnɔ dɛ o arijana don wa khalifatahu a n'a ka khalifa nabiyahu a kan nabi man don wa khalifatahu a n'a ka khalifa don ila ardihi a ye adama min lajigi kana dugukolo kan adama ni hawa tun bɛ arijana kɔnɔ ala k'u kana yiriden dɔ dun u y'a dun ala y'u lajigi kana dugukolo sanfɛ o kisa bɛɛ lajɛlen bɔ kalanko bɛ kuranna kɔnɔ o kuma adama tun bɛ arijana min kɔnɔ de o arijana kelen dɔrɔn
bima ala ye adama la jigi kana dukolo sanfɛ ni fɛn ye sabaka ni o kɔnna fi sabiqi ilmihi a ka dɔnni kɔnɛ na kuma ala y'a dɔn k'a fɔ a bɛna dugukolo in da ka adamadenw bila sanfɛ adama n'a ka bɔnsɔn bila sanfɛ ala y'o latigɛ o kuma an bɛna dugukolo in de sanfɛ wa fura tɛ ala wa khalaqa an-nara ala ye tasuma fana da fa a'addaha ay tasuma labɛn dara khuludin k'a kɛ dumeli so ye liman maa ye kafara ni o kafiriyala bihi n'ale ala ye ma tasuma fana o dara kafiri kama maa o maa ne de sara kafiriya kan waliyazu billah o kuma o tigilamɔgɔ taayɔrɔ ye jahanaba ye wa bɔli tɛ ala wa alhada ani mɔgɔ min ye tɔrɔmili kɛ fi ayatihi ala ka ayaw la wa kutubihi ana ka kitabu la ala ye kitabu minnu jigi ka kitabu ninnu yɛlɛma k'a k'i sago ye ka kitabu ninnu yɛlɛma k'a k'i sago ye komi yahudiyaw olu ye tawreta yɛlɛma k'a k'u sago ye kerecɛnw olu ye injila yɛlɛma k'a k'u sago ye bon fi ayatihi walima min ye yɛlɛmali kɛ ala ka ayaw la maa min bɛ kuranna yɛlɛma ka ayaw fasari k'a k'i sago ye kana n'i ka hakilina jugu ye kuranna aya minnu bɛ yen nɔ i b'olu fasari k'a yɛlɛma k'a k'i ka hakilina ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ don o kɔnɔ ma kuranna kɔni jaati o kɔni ma yɛlɛma parce que ala ye layidu ta inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun an ye kuranna jigi wa an bɛ kuranna tanga dɛ kuranna kɔni tɛ yɛlɛma k'a fɔ ka nin kuranna in bila kana ni k'a yɛlɛma ka dɔ wɛrɛ bila place la o tɛ kɛ la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid kuranna kɔni tɛ yɛlɛma mais kuranna bɛ se ka fasari k'a k'i sago ye k'a k'i nin dɔngɔ ye komi o bɛ ka kɛ jamakulu fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen n b'a ka dalu bɔ kuranna de la dɔw kɔni tɛ hadisa ko la mais kuranna kɔni bɛɛ lajɛlen dalen don a la o ye ala ka kumakan ye wa mɔgɔ ma essaye fana k'i bɛ kuranna yɛlɛma ka na ni dɔwɛrɛ o kuma sisan mun de bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ ayaw de yɛlɛma k'a fasari k'a k'i sago ye kuma ala k'an kisi o ma o kuma maa min ye kuranna yɛrɛ kitabu min ciri ma k'o yɛlɛma walima a ayaw ala ka laɲini min y'a yɛlɛma k'a k'i sago k'a k'i nin dɔngɔ ye kuma nin kuma in bɛ bolo o bɛɛ lajɛlen kan ala k'an kisi k'an tanga ma wa rusulihi ani mɔgɔ minnu ye yɛlɛmali jɛngɛli kɛ ala ka kiraw la i dara kira dɔ la ka kira dɔ galontigiya la nufarriqu bayna ahadin min rusuli o ye anw silamɛw ka akida ye anw tɛ ala ka kiraw k'o bɔ ɲɔgɔn na k'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'a da dɔ la ka dɔ galontigɛ ayi anw bɛ da bɛɛ de la a bɛɛ ala ye kiraw kira ci anw silamɛw ka akida la an bɛ da bɛɛ lajɛlen na nabimaw an bɛ da bɛɛ lajɛlen na an ye min tɔgɔ dɔn an ma min tɔgɔ dɔn wa ja'alahum ala ye wa kafiru ninnu kɛ mahajubina suturafɛnw ye a ru'yatihi ka bɔ ala ka yɛlɛ ma olu tɛ ala ye i n'a fɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun ko u suturalen don ka bɔ ala yɛlɛ ma u gɛnnen don u tɛ ala ye o kuma ala ye kafiru lagosi ni nin ye yankankata don fana kafiru tɛ ala ye ala b'u yankankata ni ale ye baliya ye o kuma an ko ni aya kelen b'a yira k'a fɔ muminun bɛ ala ye parce que n'a sɔrɔ muminun tɛ ala ye o kuma nin kuma in fɔli nafa jumɛn bɛ ala kafiru tɛ ni ala ye kiyama don na ni muminun fana t'i ye dun o kuma nafa jumɛn bɛ kɛ kuma in fɔli la o kuma o de kama ahlu sunna wal jamaa u ye dalu di ni aya in ye k'a fɔ muminun bɛ ala ye naam wa anna allaha ani i ka dara k'a fɔ ala tabaraka ala ka hɛra jidilen don wa ta'ala se kɔrɔtalen don
yaji'u ala bina yawmal qiyamati kiyama dona wal malaku ani melekaw saffan saffan olu safa sapale. Donc Allah subhanahu wa ta'ala melekaw olu be jɔ ka sapa ka adamadenw entouré ka jinɛw entouré fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kelen kan li ardil umami mantonw jɔli kama ala ɲɛkɔrɔ melekaw bɛna jɔ ala ɲɛ manton bɛɛ lajɛlen kira bɛɛ lajɛlen ni ka manton bɛna u bɛɛ o bɛna jɔ ala ɲɛkɔrɔ malikaw bɛ jɔ k'olu entouré pat tayɔrɔ tɛ yen o don de la adamaden b'a fɔ yaqulu l-insanu yawma'idhin ayna al-mafar o don de adamaden b'a fɔ ko boliyɔrɔ bɛ min i bɛ ɲɛfala lajɛ boliyɔrɔ tɛ yen i bɛ kɔfala lajɛ boliyɔrɔ tɛ yen i bɛ kini lajɛ i bɛ numan lajɛ boliyɔrɔ tɛ yen adamaden b'a fɔ boliyɔrɔ bɛ min sa boliyɔrɔ tɛ yen an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka nɔgɔya n ye o kuma لعرض العباد لعرض الأمم منتون جولي كما على نكره وحسابها أنو سجسجلي وسجسك وكباركة ولا نيمان جمع توحيد لعنك من حسابك وعقوبتها أني منتون ينكن كتلي كما وثوابها أنو لا برجلي بس منتون منو ينسون على تما كأكيد جون كنا ديو olu be baraji ni arjana ye minnu ma sɔn ala tama u ye ala sɔsɔ olu be yankankata ni jahanaba ye kuma lahara do groupe wɛrɛ tɛ nin groupe fila kɔ barajilu dunkew o ye arjana kɔnɔdenw ye yankankata dunkew o ye jahanaba kɔnɔdenw ye kuma groupe sabanan tɛ yen wa tuda'u al-mawazinu o be mijuw bila liwazini a'mali al-ibadi jonka baraw sumali kama al-mizan o fana sabatlendo qur'ana aya wala alakira ka kuma kauna an kuma na mizanu fana ka tauhidu babula tauhidu darsula faman saqulat mawazinuhu nimma min ka miju grinyala fa ulaika ulutigla mugo humul muflihuna olu de ni rasorobawi olu be kishi olu be do arjana kono contraire ni mo min ka miju fegenyara o kuma o tigila mo olu e jahannam kono dewni o fole no qur'ana fana kono فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية نم مغمن كم ميجو غريانا ميجو جمع منا غريانا بارنما ميجو منا غريانا الحمد لله ويكون جيا تماشين ني بارنما ميجو فغنيرا o kuma ni baara ɲuman miju fɛgɛnyɔrɔ kɔrɔ ye jumɛn ye o kuma baara jugu miju de girinyana parce que miju ye kaman fila ye baara ɲuman bɛ bila kiniyan fan na baara jugu bɛ bila numanyan fan na o kuma ni min ye min pese ni baara ɲuman ta jiginna alhamdulillah o ye kunnadiya ye ni baara ɲuman yɛlɛnna sanfɛ o ye kunnangoya ye waliyazu billah an ko mun de la ala ye baara ɲuman miju de ta bɛɛ lajɛlen na baara ɲuman miju mana girinya baara ɲuman miju mana fɛgɛnya a dan ma maga baara jugu la parce que mun de kama an ko nin n'a ɲɔgɔnna la adamaden i ɲɛ bɛ boso i ka baara ɲuman miju de la i ɲɛ bɛ boso baara ɲuman miju de la ni sanu b'e bolo sisan a bɛna pese walima jama b'i bolo a bɛna pese u ye poids ta k'a bila balance kɛrɛ kelen na sisan k'i ka sanu in ta k'a bila balance a kɛrɛ kelen na i ɲɛ bɛ boso jumɛn na i ɲɛ bɛ boso i ka sanu in de la dɛ
o jigna duguma sawa o yelana sanfɛ sawa i ɲɛ bɛ boso de la o kuma lahara don fana la adamaden ɲɛ bɛ bosa ka barama miji de la n'a jigna alhamdulillah a ɲɛ b'o de la n'a yelana sanfɛ a ɲɛ b'o de la naam kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli an ka barama miji ala k'a jigi aka jigi Allahumma amin Allahumma thaqqil mizanana bil hasanat ala an ka miji girinya ni barama ويؤتون صحائفهم وبآدم الدين جون وبوكا غفو دوما بأعمالهم غفو منو نوكا بارا بألا وكبارا نيمون بلا جلن بغفين كونو لهردونا بلا جلن كبارا غفو بناتا كاديما melekaw be bɛɛ lajɛlen nɔfɛ meleka be adamaden bɛɛ nɔfɛ meleka fila fila u be baara ɲuman sɛbɛ u be baara jugu sɛbɛ ma ni sara olu ka baara be ban o gafe de be kuru ka bila lahara don o b'a bɔ k'a d'i ma bɛɛ ta be d'i ma a be fɔ i yɛrɛ k'a kalan iqra kitabak kafe bi nafsika al-yawma alayka hasiba i yɛrɛ de b'a kalan ko i ma taa kalan ye i kɛra bamanankan fɔla o i yɛrɛ de b'a kalan i kɛra marakan fɔla de ye o i yɛrɛ de b'a kalan i kɛra anglais ye o i yɛrɛ de b'a kalan i kɛra chinois o i yɛrɛ de b'a kalan i kɛra français o i yɛrɛ de b'a kalan ma taa kalan ye dɛ bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ de bɛ taa kalan wa i b'a bɛɛ y'a kɔnɔ i ye fɛn fɛn kɛ ɲuman na juguman na i b'a bɛɛ lajɛlen y'a kɔnɔ o don dɔ la adamaden b'a fɔ ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصيها ni mun kitabu modeli fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ a bɛ a ma fitinin to a ma kuma bɔtɛ wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahad i ye fɛn fɛn kɛ i bɛ taa bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔ ɲuman ni juguman na o kuma gafe ninnu dicogo o dicogo tɛ kelen ye faman utiya kitabahu ni ye mɔgɔ min ka kitabu di a ma biyaminihi ni a kinintigɛ ye fasawfa wajibi do yuhasabu bo tigilamɔgɔ sɛgɛsɛgɛ hisaban sɛgɛsɛgɛla yasiran min ka nɔgɔ ayiwa gafe ninnu dicogo tɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen ka document bɛ d'i ma nin ye document ba ye dɛ i ka fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ɲuman ni juguman ni maa min ka document dir'i ma kinintigɛ fɛ o ye kunnadiya taamasiyɛn o tigilamɔgɔ ka sɛgɛsɛgɛli bɛ nɔgɔya sɛgɛsɛgɛli nɔgɔman ye jumɛn ye comme alakira y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wa sallam o b'i ka baara jugu présenter la ala b'i den kɛrɛfɛ karisa i ye nin baara jugu in kɛ nin yɔrɔ maa masina la nin don maa masina la nin waati maa masina la i b'a fɔ ala tiɲɛ don i delila ka nin fana kɛ a yɔrɔ bɛ fɔ a waati bɛ fɔ i tɛ se ka sɔsɔli kɛ i b'a fɔ ala tiɲɛ don i b'i kunkolo biri maloya bolo ala tiɲɛ don ala b'i ka juguman présenter la sɔsɔli yɔrɔ tɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn ni ala cɛ i y'a kɛ ma ala b'a fɔ wa ne y'i sutura diɲɛ la yan maa ma bɔ a kalama wa n b'i sutura fana lahara maa tɛ bɔ a kalama donc ala b'a yafa o tuma mun de la ala b'o kɛ k'a ka ɲumanya yira i la k'a dɔn k'a fɔ jaa Allah subhanahu wa ta'ala kaɲi i b'o dɔn dɛ mais dɔ bɛ fara a kan o tuma o de hisabul yasiri o ye kunnadiya taamasiyɛn tuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'an ka kitabu di an ma an kinintigɛ fɛ Allahumma yammin kitabana wa yassir hisabana Allahumma amin wa man utiya kitabahu nu ye mɔgɔ min ka kitabu d'a ma baaraw kitabu di a ma wara a zahrihi a kɔ kɔfɛla fɛ
a ko kɔfɛla fɛ cogo di u b'a bolo tɔrɔmi k'a don a kɔnɔ k'a bɔ kɔfɛla fɛ laharadon na saya tɛ yen n'o tɛ ni nin kɛra diɲɛ dɔrɔn i sara mais laharadon ko foyi ni diɲɛ foyi tɛ kelen ye n'o tɛ ko caman caman de bɛ laharadon na a kelen na bɛɛ lajɛlen bɛ adamaden nin tigɛ a tɛ ko adamaden na yɛrɛ nka laharadon na saya tɛ yen ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ويقرن كله ko saya bɛna la fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais a tɛ sa laharado ko minnu bɛ kɛ adamaden na n'i tɛ sa diɲɛ la a tɛ ko i la yɛrɛ a kɛrila dɔrɔn i ni tigɛra mais laharado o bɛ kɛ mais saya tɛ yen kuma b'a bolo don a kɔnɔ k'a bɔ kɔfɛla fɛ waliyazu billah k'a sɔrɔ ka kitabu in sɔrɔ a tigɛ a ko n'o kɛra mɔgɔ min na fa ulaika olu mankutu jugu tigilamaw yaslawna olu bɛ jeni sa'iran sa'ir tasuma kɔnɔ ala ko wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u subura wa yusalla sa'ira ni min ka kitabu dira ma kɔfɛla fɛ o bɛ halaki wele a b'a fɔ ne ta tiɲɛna ne ta tiɲɛna o tigilamɔgɔ ta yɛrɛ jahanaba ye waliyazu billah laharado ala ka a nɔgɔya ma laharado a siranya gɛlɛnw a jɔrɔna gɛlɛnw ala k'an kisi a ma ya rabbi ala k'an fara kira ka jama kan wa anna sirata ani ka dala k'a fɔ siratu haqqun tiɲɛ don walhanda tɛmɛnen in na tawhidu darsu la an ka walhanda tun bɛ siratu kan siratu ye fɛn min ye ala kira ye min fɔ a la an y'o da o tulo kan siratu ala kira ko a ka misɛn ka tɛmɛ si kan a da ka di ka tɛmɛ npamuru kan a banbalen bɛ jahanaba sanfɛ maa tɛ arijana sɔrɔ ni ma tigɛ pati yajuzuhu al-ibadu jɔnw bɛ siratu tɛmɛ yajuzu kɔrɔ de k'a tɛmɛ ay ya'buruhu al-ibad jɔnw bɛ siratu tɛmɛ bi qadri a'malihim n'u ka baaraw hakɛ i ka baara ɲuman kɛcogo ani ka juguman kɛcogo ayiwa i ka siratu tigɛli fana nɔgɔya n'a gɛlɛya donnen bɛ o de la ni maa min ka baara ɲuman cayara baara jugu dɔgɔyara olu tɛmɛli bɛ nɔgɔya komi alakira yɛrɛ a fɔ cogo min na na o kuma fana juuna teliyabaw don walima kisibagaw don mutafawituna ɲɔgɔn danbagaw don fi sur'ati najati kisi teliya la alayhi jahanaba kan min nari jahannama kabini jahanaba tasuma la o kuma dɔw bɛ kisi siratun yɛrɛ banbalen bɛ jahanaba de sanfɛ bɛɛ lajɛlen b'a tigɛ o kuma dɔw bɛ kisi wa minnu bɛ kisi fana olu teliya cogo tɛ kelen ye dɔw alakira yɛrɛ a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko dɔw b'a tigɛ komi olu teliya bɛ komi sanjigeru i y'a ye dɔrɔn fiyewu a tɛmɛna o kuma ko dɔw bɛ komi sanjigeru dɔw teliya bɛ komi kɔnɔ dɔw teliya bɛ komi fiɲɛ dɔw yɛrɛ bɛ ŋunuma sanfɛ de wa qawmun mɔgɔ dɔw bɛ yen aw baqatihum a'maluhum olu ka baaraw y'u halaki fiha tasuma kɔnɔ dɔw bɛ olu ka baara b'u halaki olu bɛ bi a kɔnɔ waliyazu billah an ko wulu bɛ yen nɔ a kote fila la u bilalen bɛ ka mɔgɔw ma kɔnɔ u tɛ se dɔw ma dɔw bɛ u b'olu wagasi olu bɛ kisi u bɛ dɔw minɛ k'olu sama k'olu fili tasuma la Allahumma thabbit aqdamana ala sirat ala an b'i deli k'an senkun na an sentigɛ la sabati siratu sanfɛ donc o de la ko yajuzu al-ibad
jombe siratu teme bi qadri a'malihim nuka baru hake fanajuna dobe uli kisibawye mutafawituna ulube uliye nyogon dambawye fi sur'ati najat okuma kisi teliyala alayhi siratu sanfe min nari jahannama kabini jahannama tasmala dobe ulube kisi kala wa qaumun dobe aw baqatum fiha a'maluhum ulub kabbaru halaki aywa akonna la fiha siratu kon jahannama tasma konna la mambe Allah subhanahu wa ta'ala dede ala kan sentika la sabati ya rabbi ala kan sentika sabati siratuka Allahumma amin okuma najatu beke kisiye arabu kanna najatu beke fana teliye najatu beke kisiye avec teliye donc orila doko taqdiru ye fana juna ko kisibagaw do min nari jahannaba kabo jahannaba aw tasmama mutafawituna uliye nyogondambawye fi sur'ati najati teliya la alayhi siratuka donc kuma sur'ani najatu abbe korobe ke kelen teliya na'am ako wal imanu anil limanay wajibi bi hawdi rasulillahi ni alakiraka koyi sallallahu alayhi wa sallam yali alamana neman kishikama donc anda magara o fanala al hawd alakira min fo ala sallallahu alayhi wa sallam ako ajelono kateme nono keneka akadi kateme dika akasa kadi kateme miskuka a seleken nani kalo kelen tamado a veru chaya obe komi dolo kono chaya kono ndai ala kire ma kutu min fo ala sallallahu alaihi wasallam ko ni o kuma ikada ula tariduhu ummatuhu ala kira kam mantum bena koina ubena mi la yazma umman ma temino shariba ni ummina minhu koina ni minala o ye minogo bani pew fokata minke minyesa minogo te minable ikoni arjana few minju nege bi mine nege bena ani minogo bena otekliye ikoni be arjana ko jimmi iba nono mi iba didu iba dlo min nin kofe mi ateko mi ka fo minogo tala zuzan ma bela jele mina mi ala kirani abubakar sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu okum olubina mogoto ko ala kirabi akam manton ko ana faratukum ala alhawt abubakar ba kombay ala kirabi akam manton ko ku bismillah wa yuzadu man ube mogge bizali yuzadu kage ayutrat wa yuzadu man ube mogge anhu kaboko ina badala no ye dina fali wa ghayyara ka yelema ka ke asawai minya ala kiraga tasira ka blaka doreta wale ma ya yelema ka dore bla plasila ka dina ki sawai ulube ke melekaw bolu jombo lu ke melekaw be bereta ko melekaw be do lunu koche ala kira ba fa ayuto ingam mantondo innahu minni wa min ummati ndawdu ngam mantondo do e o ba fo o yemin ke e ko fe eto don o yika tasira yelema ka ku sawai kuma Allah subhanahu wa ta'ala dili akalla mi kawsala Allahumma asqina min hawd nabiyyik sallallahu alaihi wasallam o kuma ufana wasabat lendo mambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kambe sawabama ala kangal liman ajidi ala kangal liman ajidi ala kan sabati liman yaka ala kan balo aka kan fatu aka kan kun aka ya rabbi kirabunya kama qur'ana barka kama Allahumma amin mambe bitabla insha Allah
wa anna allaha aru annan sagai nanti allah subhanahu sina ongara qad khalaqal jannata allah ar jannat taga fa a'addaha ar jannat teli dara khuludin na yaddu me kai li awliyaiha iwalunida wa akramahum aridaru fi hari bin nazarati haynga ila wajhi kati jatinga al karimi kensiragani wa hiya allati kayna arjanna bi ahbata minha adama aroha wa adama yankandi bakari nabiyahu adama begari annabi menga wa khalifatahu ara khalifayni ila ardihi ara yankandi katangu imu yakotenga bimati hon sabunga sabaka kenga same fi sabiq ilmihi alla tuwa samandendi wa khalaqa an-nara ara yimben kataga fa a'addaha ara kenteli dara khuludin nanya dume kaya liman sirada kafara bihi kenga kahirna utaya wa alihada kengara toromindenya fi ayati alla ayanundi wa kutubihi ara kitabunundi wa rusulihi ara faruni wa ja'alahum allarinya mahjubina sutrahunuya ar-ru'yatihi bakika alla ngalinga inta alla ngali wa anna allaha anna sa'ina anti allah tabaraka wa ta'ala akhirna jidinka ankallanka yaji'u yawmal qiyamati alla wurni qiyama kotanga wal malaku alhali malikanu saffan arum malikanu saffan kun sapasapandini li ardi umami yumantonu nsiken sawra alla jomina wa hisabiha ari sigesegende wa uqubatiha ari yankan qate himru yankan qata kan qaba wa thawabiha ari barajinde himru baraji kan qaba wa tudaw al mawazin wa mijnun telini li wazni a'mali al ibad kumun gollon kanjenden sabura faman thaqulat mawazinu himbe mijunga na qoto golle sire mijun qoto fa ulaika ku ma ku dusur dungonu humul muflihuna kunyin taqdar kitanu wa yu'tawna sahaifahum yukumun gapun kinniya bi a'malihim ti ugollunga gabu beno gollinga wari ahu sirena hubure faman utiya kitabahu inna himbe kitaben kinaya bi yaminihi do taymanga fa sawfa yuhasabu waken kaman sege na kurosi hisaban kurosi ne ya yasira na kengan nihu wa man utiya kitabahu inna himbe ka kitaben kinaya wara'a dhahrihi du'a qoron palleya fa ulaika kuma kutubur dun konu yaslawna kungorono sa'iran sa'idi yimbendi wa anna sirata anan sa'ina di sirat hakunu tawini de yajuzuhu al-ibadu kumun wasiratu kutana biqadri a'malihim ti igollum paqinga fanajuna holwono kunni kisanuya min nari jahannama gilli jahannama yimbenga ko kisindi jahannama yimbenga mutafawituna mihranuniya fi sur'ati najat tawendi wal makisen tawendi alayhi siratu kamma wa qaumun hum qawnu sirwunu aw baqatuhum a'maluhum kun gulluni halaki fiha jahannabari wal imanu arul limanan kawuni wajibinga bi hawdi rasulillahi ti allah haril lambenga sallallahu alaihi wasallam yalli allah kana ni markisin yakama tariduhu ummatuhu ayyuman tonun nguruni lambekeya la yazima umman sirenta daqunu shariba kenga mini minhu lambekeya anga mina ibane sifini anta daqunu abadal abidin wa yuzadu man yusiruqa qatana iwasir qatana anhu bakal lambeke badala kengara dinan parago wa ghayyara aragara yilla nani sagonga kani arno gem sawabai arna usabatin limanan ka on kamma alla arno sondo mun sabatin limanan ka on kamma arno sondo mun sabatin limanan ka on kamma arna ubranda kamma no kara kamma no owunda kamma ma arjana ngoni allahumma amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.